منكم واللي بالله بمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم الذي لولاه لم تخرج الدنيا من عدم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادت في شرفلا لجبا موفوق ولي من دعا كان يمدلا أدل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا ناك كشا ناك بركة ala ko jidi ko caya ne na o kelengelena bela jelenkan amma la doniya ka fo ambe malifa bala irimajo stade 26 mars kono mauludu dengudi kena kan nan ko ma ko Bapteme an karamogo kan noblawla Sayyid Sharif Usman Madani Haidara nimeke ata ko bisaba ani nani nai ka be san ba flantan sheki Novembre kalo tle muga ani doruma mugo bora jien fantan nani ka mauludu kena insegere jamana muga ani fla munu ye nyon soro kena kono Sayyid Ahmad Tijani Haidara le kala seli kofe Sharif Usman Madani Haidara dona kena kono kena intun demaya lendo nanga jamana mabawye famalakaw meru debitew ministre foli ni walimando munon la sera yani wajulu kedamine ange je ko lu sheria nyon fe ugali jawa dele monje wede nyamswa mobile tigi weta ga moto tigirito sabugali jawa dele monje wede nyamsma avion tigi weta ga mobile tigirito sabugali jawa dele monje wede ay daraga kramorda sabugali jawa dele monje wede ekar dami jogole sabugali jawa dele monje wede kramo ay dara alay si janya sabugali jawa dele monje wede kramo ay dara alay labanya sabugali jawa dele monje wede an signale ra ko minti fla sera sabugali jawa dele monje wede an kono ko ba an kono na sabugali jawa dele monje wede an kono mana ama woro sabugali jawa dele monje wede ala wasala wa marhaba ala wasala wa marhaba ala wasala wa marhaba wasala wa marhaba ala wasala wa marhaba ala wasala wa marhaban ala wasala wa marhaba ala wasala wa marhaba ala wasala wa marhaba kofe ambalmake Gausu Kiasu Jara ani Yusuf Gindo kasida betu do bolo olufana bena okega karamugo jansa فيا عجبا فيكم كل عجب فإن لله فيكم آيات في العالم يا كبكو ككبكو ala ye kerengere no yan karamogo Sherif Usman Madani Haidara ni kabako ye ni alete ito kabako min soro dan fena jien kono وديعة با مداني عند الله صنيعة باسطة لإصلاح العالم با مداني nga khalifa ani basita ka maglale ala yoro waya saka sega jien gla ka jien do dakelen fe ninga bo dakelen fe أصلحتم عندما عم الفساد وأنقذتم الأجيال منها فطوبى لهم iye nyeni ke ninga gleni ke kumana mina ni cheni kera ka jien labo wa iye demsenu bulo mina ningu bo kojugu ni halaki ko konnala a au tare au munu sona ka tugu ankaramo ko aljine tuba konnala على مبدأ الكرامة ثبتكم الله ومن الطمع الله طهركم iye kuma min fo kunu ani binode ko ala ka chien deme ala yi sabati oka wa ala yan karamogo Sheikh Sharif Usman Madani Haidara saniya ninga ko ka je ka bonna ta ko bela jelena في قلوبنا رسختم حب الوطن والمواطنة وروح الرحمة والسلام faso kanu ani faso donga do dakelen fe ninga bo dakelen fe eyo o sabati an dusukuna wahine ani be ani keleya iyo ni fe auna Haidara جعلكم الله مثلا لرجال الدين والسياسة وملجأ وللفقراء ملاذا في العالم alay eke misale yimaye dinenye mawye ninki ke jamana marabo ko seme yoroye wa ekera fanta unyeji chebaye jien konnala وجب الشكر عثمان حيدر علينا وجب شكر ابن باسطة وبمدان بإخلاص تام awajibiran gasa anga Sherif Usman Madani Haidara barkada awajibira anga basita deni ba madeni denga wala nyuman doni konne jabela jele
نحن عثمانيون ومدنيون وحيدريون إلى الأبد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Commune 6 maire biano Modibo Koulibaly ni ale ka kunandiaye abena ka jama bismillah. Monsieur le maire de la commune 6. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala man bisalati alayhi natanaham fihi dari wa fitilka dar. Islamé jama amba bela jelenfo. Les maire ka représentant de Modibo Koulibaly. Commune 6 maire yere toko Boubacar Keita. Ame domina ko bi abe Maroc. O konona na sa ambe commune 6 de la commune 6 conseil ana almamiu ana dugutigiw ko jama ki bismillah ko ansardin kay bismillah district ki bismillah commune 6 kono ko Mali ki bismillah district kono Afrique Europe Asie o bela jelen ki bismillah commune 6 kono kenela kene munye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka dinguli kene nobe nyanamaya Seyd Cheikh Cherif Ousmane Aïdara fe mba ñini ala fe ni jama sanmay ala ka sigi herala ka wuli herala ala ka beñuma seso anga karamogo amba ñini ala fe ala ka shidama ka kene dama laban ko ñuma ala ko dama Oka haketo. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ame monsieur le maire fo Modibo Koulibaly aka jama bismillah kuma donna côté donna bismillah ko nyuma dugo kono obi asigija ne aka wasai o ko fe fédération Ansardine international oluka kuma dilendo anga président mano e Côte d'Ivoire président national e monsieur Sanogo Adama ale bena kuma fadi ale togola. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ola ame anga kuma damna ni ala tandoy ani ala barka dani ala walimandoy ala mi bi lo sanman yira ana ambe solike an kuntigi Mohamed kan ne mani kisi baye ame do kan ga sababu ɲuman ye a Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara ale min kɛra an fara ɲɔgɔn kan baga ye ale min kɛra sababu ye k'an bila nin sira tilenni nin kan nin sira sanuman nin kan an b'a fo ka barikada ka walimadɔn ka ɲini ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'a d'a ma a jɔrɔnako bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a jugu ala k'o dɛsɛ ala k'o labila ala k'o malo o tɛ fɛ k'a ye maritaba min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen k'a ye o y'a ŋaniya juguya ala k'a segin o yɛrɛ ma o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye cɛ ni muso bɛɛ Ansardine international tɔgɔ la an ka jamana o jamana Ansardine sira kan min sera kɛnɛ nin kan an bɛ dugawu k'o bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ yan dugu o dugu an bɛ dugawu k'o bɛɛ lajɛlen ye nako ɲuman segin ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye san caman bɛ ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala k'a di an ma an kɛnɛ k'a kɛ an karamɔgɔ fɛ Bamakɔ yan sɔli ala rasulillah assalamu alaikum. O tɛmɛnen kɔ an ka imamba n'o ye Bamakɔ misiriba alimami ye Elhaji Kɔkɛ Kale an bɛ a wele mikoro la dakuruɲɛ fila foli ni nisɔndiya min b'a fɛ kɛnɛ kɔnɔna na imam Kɔkɛ Kale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بلاك والهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله القدر ومدى اللازم صل سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم
ala k'an bɛɛ sababa ma, ala k'an kunnaja, ala ka limaniya d'an ma, ala ka sababu ɲuman k'an ye. An bɛ kɛnɛ min kan su in na, nin ye hɛrɛ kɛnɛ ye, nin ye barika kɛnɛ ye, nin ye kunnawolo kɛnɛ ye, Mali silamɛya ye. An tɛna se ka kuma caya ka da ka kumakɛlaw ka caya. An nisɔndiyalen o n'an dusukun jɛlen, an bɛ bonya ani barika an b'a ɲɛsin ka taa an karamɔgɔ ma, a n'an terikɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ. An ye bonya ni barika ɲɛsin ka taa ma. Ala k'a sara, ala ka si jan d'an ma, ala ka kɛnɛya d'an ma. A yɛrɛ ka laɲini ye mun ye? Mawuludi in kɔnɔna na silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ. A y'o de fɔ an k'o lase lancement na, an k'a lase Mawuludi kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan. N'i y'a ye nin kɛnɛ ɲɔgɔnna bɛ sigi, ɲɔgɔn minɛ de b'a sigi. Ni silamɛw ye ɲɔgɔn minɛ, a ka ca Ala fɛ an bɛ gɛlɛya caman na, Ala bɛ se k'an sama ka bɔ o gɛlɛya la. Silamɛw ka fɔɲɔgɔnya a bɛ na ni degunba de silamɛw yɛrɛ ma, a bɛ na ni degunba de jamana ma. An b'a dɔn an karamɔgɔ foyi t'an ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na hɛrɛ kɔ. Fɛn o fɛn n'a ye maa sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔna na, i b'a sɔrɔ Ala y'o latigɛ, a tɛ kɛ bɔnɛ ye, a bɛ kɛ hɛrɛ de ye. O tuma na an k'an sigi yɔrɔ kelen, an ka dugawu kɔnɔ. Anw yɛrɛ nakun ye dugawu kɛ de, ka dugawu minɛ karamɔgɔ fɛ. Mun sɔsɔ an yɛrɛ bɛ se ka barika sɔrɔ ni jama in hɔrɔnma la cogoya min na. An bɛ foli kɛ an ka dunanw ye minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ, olu de nana anw ka koba kɛ anw yɛrɛ bolo koba ye. Anw de kan ka nin kɛ, anw de kan k'an karamɔgɔ bonya. Maa mun ni Ala ye nin ɲɔgɔnna d'i ma, ni Ala ye nin ɲɔgɔnna mɔgɔ di i ma i ka jamana kɔnɔna na, i kan ka Ala barika da, i kan k'o tigi barika da. An bɛ Ala deli, Ala ka nin ɲɔgɔnna caya Mali kɔnɔ, Ala ka nin ɲɔgɔnna caya Mali kɔnɔ. Jinɛ minnu b'an cɛla nɔ, Ala k'u na basigi la, k'u segin basigi la. Ala ka san wɛrɛ yira na, Ala k'an kunnaja, Ala ka limaniya d'an ma, an ka jamana Ala ka basigi, Ala ka hɛrɛw caya. Ciba kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam. An ka imam ka kuma kɔfɛ, an ka kozim n'o ye Côte d'Ivoire alimamu ka tɔnba ye, i n'a fɔ limama bɛ an fɛ yan cogo min na. O tɔnba min bɛ Côte d'Ivoire o bɛ wele ko kozim, a ɲɛmɔgɔ ye Sheikh Abubakar Fofana, ale ka représentant bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Suleiman Jarasuba. An bɛ ale bisimila kɛnɛ kɔnɔna na. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbaden silamaw, an bɛ aw bɛɛ don kiramadenya la. Micro kan kan ka di an karamɔgɔ le ma bi, n'o ye Seyid Sherif Usman Madan Haidara. Nga anw ye dunanw ye ka bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. A ka ɲi an k'an ka folikan lase Mali silamɛw ma, alimamiw ma, Mali marabagaw ma. An bɛ Mali fagamaw fo. N'i y'a ye Mawuludi ko na a bɛ sela ka sabati, lɔnɛw bɛ na, o y'a sɔrɔ jamanatigiw le sɔnna. An b'o fo o la k'o waliɲuman lɔ. An bɛ kumana ni Côte d'Ivoire silamɛ bɛɛ tɔgɔ ye, Côte d'Ivoire alimami bɛɛ tɔgɔ ye, k'an sababa bɛn Ala m'o kɛra ye. O foli tɛmɛnen kɔfɛ, an karamɔgɔ n'o ye Seyid Sherif Usman Madan Haidara, an bɛ foli kɛrɛkɛrɛ ye ka tila k'a yira silamɛw na. O b'a fɔ bamanankan na, n'i ye ɲi ye sawara juru siri la, a bɛ sen ta baara le la. N'i ye ɲi ye sawara juru siri la,
a bɛ sen ta baara de la an karamɔgɔ n'o ye Seyid Cherif Usman Madani Haidara ye a bɛ sɛgɛn min na a bɛ sɛgɛn kɛla tuma dɔ la anw de kosɔn n'o tɛ ale ye alakira mamaden ye alakira ka drapeau kɔrɔtabaga lo mɔgɔ caman ka wajuli kɛ ka kɔn ale ɲɛfɛ nka mɔgɔ min sera ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka alakira ka diinɛ kɔrɔta o le kɛla ale ye o dun kɛla ni a bɛnbakɛ n'o ye Muhamadu Rasululahi o kɛla n'o ta diɲɛ de an bɛna min ɲini ne ta ni ka fara aw bɛɛ lajɛlen kan an b'an kalifa don an karamɔgɔ la Seyid Usman Madani Haidara la hali kiyama bɛna gbɛlɛya o ye gbɛlɛya dan ye kuranɛ y'a fɔ an ye nka alakira teriw alakira bɔnsɔnw n'olu kɛla i surunani donbaga ye tuma dɔ la alihamudulilayi rabbil alamin i mako bɛ ɲa an bɛɛ fara ni ɲɔgɔn kan alakira ko a ma foyi ɲini mankanka fɛ silamɛw fɛ fɔ a kɔmɔgɔw kanu a b'o de ɲinina dɔrɔn an bɛɛ ye ɲɔgɔn seere ye Usman Cherif Madani Haidara a ye anw seere ye mɛlɛkɛw y'an bɛɛ seere ye ala y'an seere ye an min bɛɛ filɛ nin ya mɔgɔ waga yiriga an ye o seere ye k'a fɔ Seyid Usman Madani Haidara an bɛɛ ye a kanubaga ye hali alikiyama a ye an seere ye k'a lɔn k'an bɛɛ lajɛlen k'a kanu n'a gbanna k'a tɛ ɲɛnabɔ a ye an surunani don k'o minɛ an fɛ ala m'o kɛla ye jinɛko min bɛ nin ta jinɛw bɛ n'an ye o n ko jinɛw taara alakira fana ka waajuli lamɛn an karamɔgɔ bɛ yɔrɔ min na jinɛw bɛ yen nka an bɛ ala deli a jugumanw k'an kisi o ma ala m'o kɛla ye n'o tɛ jinɛw nana ka na ale fana lamɛn ten cɔ mɛ a jugumanw k'an kisi o ma ala m'o kɛla ye k'an kɔrɔta ala m'o kɛla ye subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. O toga kelen na Grand Lao imamba fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna na imam Adam Kone an bɛ a fana fo ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ n'o nana o siraw fɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Jarasuba ka kuma kɔfɛ an bɛna kuma di an fa ma n'o ye Yaya Haidara kuma bɛ a bolo. An balimaw assalamu alaikum wa rahmatullah. An daro kuma na an bɛ ala tanu masa min y'an gɛrɛjɛgɛ nin kɛnɛ in na bi ka dakuruɲɛ fila di anw ma an ka seko ka kɛnɛba in kan k'an ka dakuruɲɛ fila fɔ kuma jan tɛ an bolo an bɛ kuma in fɔlɔ ni barikada ye an bɛ ala fo parce que mɔgɔ man ka ɲinɛ sababu kɔ n'a kun ka di ala ye a tun bɛ a Seyid Cherif Usman Madani Haidara bila k'a kɛ Chinois ye mais a y'a kɛ Malien ye o ye anw gɛrɛjɛgɛ ye an b'a fo k'a barikada n'an bɔla yen an bɛ ala tanu ala min ye nin Maouloudi jira an na Seku yɛrɛ y'a fɔ sisan kira bagi kɛnɛ don o y'a sababu ye mais anw Maliens fɛ bi silamɛw dɔrɔn tɛ dɛ n'i ye kɛnɛ in lajɛ bi silamɛw bi yan diinɛ wɛrɛ mɔgɔw bi yan hali mɔgɔw bi yan minnu tɛ diinɛ na a bɛɛ nana sababu ɲuman de nɔfɛ a Seyid Cherif Usman Madani Haidara an b'a ɲini ala fɛ masa min ye nin cɛba in di anw ma an b'a ɲini ala fɛ masa min ta ye dugukolo ani sankolo ye an b'a ɲini o masa in fɛ ni cɛ in a ka kisi ka sijan ani kɛnɛya laban ɲuman di an ma an b'a ɲini ala fɛ maa minnu ma ka message faamu hali bi u man ca ala ka hakili ɲuman di an n'u ma cikan min b'a bolo Mali ye cikan min b'a bolo farafinna ye cikan min b'a bolo diɲɛ ye ala ka mɛnkulo di an ma ala k'a faamu dusukun di an ma an bɛ min fɔ a Seyid Cherif Usman Madani Haidara ye a ka hakililatigɛ mission in accompli la parce que anw y'a faamu
an y'a ye sira min kan kuma tɛ se ka anw tromper tugun dala kuma tɛ se k'anw bɔ an hakili kan parce que a ma kuma kɛ k'anw convaincu a ye kɛwale de kɛ k'anw hakili laminɛ k'an dusukun minɛ. Cherif Ousmane Madani diinɛ silamɛya diinɛ kɔfɛ an b'a misali kɛ supapu de. Supapu bɛ moteur la maa minnu ye mécanicien ye u b'a dɔn ni courant cayara moteur ma ale de bɛ courant dɔɔni fili ale kɛlen don an ka société supapu ye bi ni fuduru nana k'a bɛna dɔrɔn ni ɲɛ dar'a kan ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale la dɔrɔn supapu bɛ baara kɛ dusukun bɛ lafiya. O de la Maouloud kɛnɛ in kan an bɛ kuma caman mɛn a dabɔlen don a kama parce que n'a fɛn fɛn fɔla o y'o baga bannen an b'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ in ala k'a sinsin kɛnɛ in ala k'a mɛn sen na a sababu ye a seri Cherif Ousmane Madani Haidara min ye ala k'a ɲɛmaya la ala k'an yɛrɛ kɔ kɔmɔgɔ ɲuman ye an ka jamana ala k'a kisi an ka jamana ala k'a kisi an ka jamana ala k'a kisi ala ka malidenw kanbɛn ala ka silamɛw kanbɛn jugu minnu b'a kɔ ala k'u dɛsɛ jugu minnu b'a kɔ ala k'u dɛsɛ minnu tɛ ye k'u m'a faamu ala ka faamuya ko ɲuman d'u ma mais an y'a faamu nka an t'a fɛ de ala k'u dɛsɛ n'u jɔlen don ala k'u da n'u dalen don ala k'u don dingɛ kɔnɔ ala k'o k'a ka ala kama ala k'o kɛ kira Mahamadu kanu sɔn sali ala rasul. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma di MEM Mouvement pour l'Union des Maliens o président ma n'o ye a Cheikh Haruna Sankare ko a ka bisimila kɛnɛ kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أيوة الحمد لله بيتا فلك باتاك دعوي كدعوني أن كرمغفه Asser Cherif Ousmane Madani Haidara karmago iga dawa ke jamana ye gɛlɛya bi jamana in kan ala ka basigi don mali kɔnɔ ala ka bɛn sabati maliyɛn denw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ala k'a ban o don ko n ye ŋaniya dɔ siri yan alhamdulilahi rabbil alamin ne bɔlen yan a ma tile fila bɔ alhamdulillah ala y'o duwawu minɛ o la karamɔgɔ n bɛ duwawu ɲini fɛ ka kuma ban ni min ye anw ye motikaw ye degun dɔ bɛ moti mara kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ ko dɔgɔnɔw ni fulaw nka en réalité karamɔgɔ ne bɛ se k'a seereya k'a fɔ ko kɛlɛ ti dɔgɔnɔw ni fulaw cɛ o hukumu kɔnɔna na o don ko an ye kuma fɔ yan i n'a fɔ u bɛ ka diinɛ ɲɛmɔgɔw lagosi k'u bɛ politique kɛ an ye tɔgɔw dɔw fɔ yan o tɔgɔ fɔli n'a ma diya silamɛ minnu ye n bɛ yafa ɲini mali silamɛw bɛɛ lajɛlen ye ka yafa ɲini diɲɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ye ka d'a kan min fɛn bɛɛ bɛ fili nka yafa fɔlɔ n b'a ɲɛsin karamɔgɔ ma Asser Cherif Ousmane Madani Haidara n'i y'a ye anw bɛ ka kɛlɛ kɛ jamana kɔnɔ walasa maliyɛndenw ka bɛn an y'a ye e de la Asser Cherif Ousmane Madani Haidara n'i y'a ye an bɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin fantanw ma an y'a ye e de la Asser Cherif Ousmane Madani Haidara o tuma na ala ka san wɛrɛ ta jira an na ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ala ka maliyɛndenw bɛɛ kan bɛn karamɔgɔ yanni ka wuli yan duwawu kɛ fantan min bɛ maliyɛnw na ala k'o ban pewu bi hurmati Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam merci beaucoup. Ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ famille Cherifla Tamani n'o ye Tamani Cherifi olu ka kuma o bɛ an fa bolo n'o ye Burama Haidara a ka bisimila ni kɛnɛ kɔnɔna na. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad assalamu alaikum. Ala ye min dɔn o de wasara ni sirifikɛ in a ma kɛ hasidiya a ma kɛ nafigiya a ma kɛ kɔnɔjugu ye sirifikɛ in ni n'a jɛra fo ni a datɔra e bila n'o a tɛ to ale la depuis fɔlɔ fo bi an b'a fɔ an b'a barikada ko a Haidara assalamu alaikum. Ko bɛ association Ansardine ka o remercier k'u waleɲuman dɔn fait in continue la ko pour avoir manifesté la plus désintéressée et avoir contribué à sauver des vies humaines à travers des actions de promotion du don de sang
o de bɛ diplôme in kɔnɔna na ka fara u ka foli kan. OMS représentant dɔ de fana y'a signé n'o ye docteur Konombo Kafandoyi ka fara ministère ka représentant ka Denis Mekam. O tuma na o de ye nin. A ma ban an balima dɔ ni ale tun bɛ chrétien diinɛ na ni pasteur fana don o ɲɛmɔgɔ dɔ fana don ale fana y'a kanu a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ silamɛya la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tiɲɛw na a ye tiɲɛ min sɔrɔ k'o minɛ ni tiɲɛ t'o kɔfɛ o bɔra kira mɔdenkɛ de da a se de Cherif Usmane Madani Haidara a wulila ka bɔ Burkina Faso k'a fɔ a bɛ na tuubi ka don silamɛya la ka baya kɛ Cherif Usmane Madani Haidara bolo pasteur bi ko bɛna fɔ chrétienw ka imam de u ka wajilukɛla a n'u ka alimami u ka karamɔgɔba u ka seku o dɔ de ye ale ye a yɛrɛ tɔgɔ Bikamba Sidiki ka bɔ dugu min na Burkina Faso o ye Sokongo ye o la a y'a kɛrɛnkɛrɛn bi kɛnɛba in na kira bangeni kɛnɛ kan o nisɔndiya kɛnɛ kan kira cili min kɛra diɲɛ bɛɛ ma hɛrɛ ye o tuma na k'a bɛna baya kɛ an karamɔgɔ bolo a se de Cherif Usmane Madani Haidara k'a fɔ n'i ye min fɔ i bɛ segin o kan i b'a fɔ ashahadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nti fila fara ala kan nti jɛnɛya kɛ nti suɲɛli kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni kira muhamadu ye n bila baara min na n b'a kɛ ala k'a n'i dɛmɛ ala ka yafa ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ulambadenw an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an sago d'an ma ala ye ɲinan yira an na ala ka san wɛrɛ yira an na. Jamiyatul Ansar Dinil Islamiya jamana minnu ye Mali sɔrɔ bi o ye jamana 32 de ye. N bɛna kuma ni o jamana 32 min bɛ kɛnɛ kan yan an ye sigiw kɛ ka bɛn fɛn min kan n'an bɛna o layidu kurakuraya an karamɔgɔ ye k'o kunnafoni di diɲɛ silamɛ bɛɛ ma n bɛna kuma ni olu bɛɛ tɔgɔlanen ye. Nka ni Maouloud in na karamɔgɔ ni jamana 32 in mɔgɔ 100 ni kɔ de bɔra kɔnɔ ka don Bamakɔ yan n'u b'an fɛ yan e kosɔn. Karamɔgɔ ni jamana 32 in anw de layidu di i ma ka tugu i la ka sɔrɔ i m'an wele i ma anw wele ko a ye na n dɛmɛ nka anw de nana n'an ka hɔrɔnya n'an ka danaya ye tuma min na an ye danaya kumakan mɛn i da ka tila k'a kɛwale y'i la. Karamɔgɔ anw de y'an ni di an n'an ka nafolo k'an b'i dɛmɛ ka sɔrɔ i m'an deli i m'a ɲini an fɛ anw de y'an ka ɲɛnamaya feere i ma ka sɔrɔ i m'a ɲini an fɛ. Karamɔgɔ minnu b'i dɔgɔya minnu b'i nɛni lagosili in surusu an b'a dɔn a ci bɛ bɔ yɔrɔ min an b'a dɔn minnu bɛ ka ci kɛ an b'a dɔn minnu bɛ ka ci lase an b'a dɔn. Karamɔgɔ ni jamana 32 in cɛ minnu b'a kɔnɔ n'u ye layidu d'i ma muso minnu b'a kɔnɔ n'u ye layidu d'i ma ni e y'i bolo si kɔgɔji la ko an ka gere n kalila ala la ni mɔkɛ ala min y'i mɔkɛ ci n'i bolo si kɔgɔji la k'an ka gere an b'a gere. Mais karamɔgɔ o n'a ta bɛɛ e ko k'an ka sabali karamɔgɔ ye min ɲini an fɛ e ko k'an ka sabali i ko anw kana kuma k'o se to e ye n'i ko an ka kɔgɔji gere ni bɔgɔ ye talahi an b'a kɛ k'o se to e ye karamɔgɔ ye ko a ye sabali a kana nɛnibaw jaabi e ko a ye sabali aw kana mɔgɔ kɛlɛ an ka kow to ala ma ala min y'a se yan bi o ala bɛ yen e y'o de ɲini anw fɛ karamɔgɔ. Karamɔgɔ an sɔnna i k'o kumakan in ma hali n'o t'an sago ye sabula anw y'i dɔn de ka tugu i la k'a dɔn e de ye ala kɛra ka diinɛ bɔlɔ turu diɲɛ bɛ wuli n'a tɛ se ka bɔ fiyewu o kama an sɔnna kuma in ma an sɔnna sabali ma. Nka karamɔgɔ an bɛ layidu min di i ma ka ala k'an seere ka diɲɛ bɛɛ k'an seere lagosili ni nɛnini e nana ka baara dɔ de kɛ diɲɛ kɔnɔ o de ye mɔgɔw tɔɔrɔ. Nka karamɔgɔ an bɛ layidu d'i ma i ni i y'an bila min na n'i ye sira min yira an bɛ ko in se a dan na fo kaburu segin kɔ ten. Wa karamɔgɔ anw de y'an ni di kunu k'an ka nafolo di
nga an seginna ka layidu in kurakuraya an bɛna di cogo la diɲɛ bɛɛ bɛna kamana gan ni min ye diɲɛ bɛɛ bɛna kabakoya ni min ye an ye nafolo min di an ye nin min di an bɛna double siɲɛ 100,000 k'a di ka ko in san seyɔrɔ la komi i b'a fɛ cogo min n'an y'i janfa ala ni kuranɛ kana to an na wa karamɔgɔ nɛni t'an segin lagosili t'an segin an bɛ fɛn kɛ farajɛw bɛ bɔ farajɛ la ka na i sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan sabula i y'an bila min na an y'a minɛ ni danaya ni sɛbɛ de ye wa an bɛ layidu d'i ma fo kaburu kɔnɔ an t'i ni bɔnnaw janfa i ni bɔnna bɛɛ fo ka taa an segin ala ma an b'i dɛmɛ ka ko in se seyɔrɔ la diɲɛ bɛɛ b'a lakali min na n'an y'i janfa ala ni kuranɛ kana to an na nin de y'an ka déclaration ye i ye sabali min ɲini an fɛ an sɔnna wa an b'i kɔ ni ala sɔnna ma an bɛ ko in se a seyɔrɔ la n'an y'i janfa don o don ala ni kuranɛ k'an ta tiɲɛ wa an bɛna fɛn kɛ diɲɛ bɛna min lakali assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. O la an ka diinɛ minisiri n'o ye ministre des affaires religieuses du culte monsieur Thierno Assoumar Diallo o tuma na ale sera kɛnɛ kɔnɔna na dakuruɲɛ 2 bɛ a bolo. Assalamu alaikum. Cherifla bani an b'i fo diina ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan so na an b'u fo kuma min bɛ n bolo ka lase sun na bani diɲɛ bɛɛ ansar ɲɛmɔgɔ bɔra ka kuma sisan ɲang a ye fɛn dɔ fɔ o kan ka kɛ kalanden minnu bɛ yan sun na ka fara jamana ni silamɛ a n'a ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma u k'a dɔn ɲɛmɔgɔya diya ye min ye i y'o yira mɔgɔw la bi bani ɲɛmɔgɔya diya ye ko ni n baw ɲɛ n'aw dara na n'aw ko aw ka dan yɔrɔ min aw bɛ dan ye ka ansar denmisɛnw n'a kalandenw fo bari u sɔnna k'u karamɔgɔ ka sabali kuma lamɛn nka bani o foli fɔlɔ ye e de ta ye i ta dɔn bari diina ye min fɔ an ye kira sallallahu alaihi wasallam an b'o ka su min hɔrɔma kɔnɔ bi an y'a taama seere y'a la aw b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan kaabu wulila don min n'a ko ko Seydina Ali ko kira ma sɔn ka muta kɛlɛbolo d'a ma kɔrɔmatigɛli tɛ a ma min da Seydina Ali kan Seydina Ali diminen donna a taara se kira ma a ko Mahamadu i ka cɛ ye kumaw fɔ n tɛ se ka segin a kan sallallahu alaihi wasallam ko a ma a ko ni mɔgɔ kumana ten i b'a nɛn tigɛ i b'a nɛn tigɛ Seydina Ali donna ka taa ka kɛlɛkɛminɛnw ta k'a ka pamuru ta a bɛ ka bɔ maaw bolila ka taa fɔ kira ye Mahamadu i balimakɛ bɔra cogo min nin tɛ cogoya ɲuman ye dɛ a ko a ye Seydina Ali wele ka na ko a kɛra cogo di k'e m'a fɔ ni mɔgɔ ye n dɔgɔya kaabu ye n dɔgɔya n k'a nɛn tigɛ wa ko n k'a nɛn tigɛ a kana se ka kuma ma ko awɔ ko n y'a fɔ a ko mɛ Seydina Ali e m'a faamuya dɛ maa b'i jugu sɔn de fo a k'a mankun k'a sɔn fɛn na fɔ min b'a to a tɛ se ka kuma tuguni ne y'o de ɲini e bolo a filanan kɛra seyibaw bɛ sigilen Seydina Abubakar Sidik ni bɛɛ b'a ka sabali dɔn a fɔra ale de ye ko umma bɛɛ ka limaniya t'a kelen t'a bɔ kuma tɛmɛna ni seyiba dɔ cɛ u bɛ ka yɛlɛ kuma bɛ ka yɛlɛ mɛ Seydina Abubakar ma sigilen kumalen a tɛ ka kuma waati min a y'i labɛn k'a fɔ ko n ko bari a kɛra alakira sallallahu alaihi wasallam ɲɛnɛ ale fana tun tɛ k'i da don a la Seydina Abubakar y'i da yɛlɛ ko n ko alakira sallallahu alaihi wasallam wulila k'i sigi mɔgɔw ko munna Mahamadu ye wulila k'i sigi a ko non a ko n kun ɲɛ bɛ ala ka mɛlɛkɛw de la u bɛ ka Seydina Abubakar ɲinyɔrɔ kɛlɛ kɛ a ka mankun kosɔn mɛ kabini a y'a da yɛlɛ u segira ka taa donc Hayidara e k'i mankun ansaru aw k'aw mankun o de ɲininen don aw fɛ o de ɲininen don silamɛ fɛ ko fɛn bɛ k'i la i b'a jaabi ni mun ye i b'a jaabi ni mankun ye ala de bɛ silamɛ ɲinyɔrɔ kɛlɛ kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Usman Madani Hayidara
jamanakuntigi tɔgɔ la El Hadj Ibrahim Boubacar Keita. Sunna ye su ye an bɛ ala deli su min b'a to anw bɛ kira sallallahu alaihi wasallam an bɛ miira la ka jogow ladege an tɛ se k'o kɛ o ye mun ye n y'o de fɔ an balimamusow bɛ yan an baw bɛ yan musow aw kan ka kɛ yan aw kan ka kɛ yan bari diina nin de nana fɔ ko silamɛw kana denmusow ɲɛnɛman su don magankaw tun b'o kɛ aw kan ka kɛ yan diina nin de ko aw ma ko aw bɛ se ka jago kɛ diina nin de ko aw ma ko n'aw tɔɲɔna furu kɔnɔ aw bɛ se k'aw ka furu sa diina nin de ye musow bɔ jogojugusow la i n'a fɔ hinti tun bɛ yɔrɔ min ko musow hɔrɔnya donc ni aw kɛra yan ka kira tanu o ka kan donc sunna ye kira tanu ni su ye sunna ye su ye silamɛw kan ka min jate minɛ o jate bɛ minɛ cogo di kira sallallahu alaihi wasallam a denmuso dɔ tun bɛ yen a kɔnɔman falen kafiriw ka kɛlɛ sen fɛ dɔ y'i labɛn k'a faga k'a kɔnɔ fara a kɔnɔman mɛ don min kira ye maga minɛ a ye mun fɔ cɛ ɲɛ dara badara alu kan ko a bɛ boli tasira tɛ a taara i fili kira mahamadu de sen kan silamɛw nana k'u b'a minɛ k'a sama kira ko a ye mun kɛ o ko e t'a dɔn nin de ye e denmuso kɔnɔman kɔnɔ fara wa kira ko k'aw bɛ nin to yen a ye nin to yen yaasa a ka fɔ anw ka diina ye yafa diina ye anw ka sɔn ka kɛ yafakɛla ye anw ka sɔn ka kɛ ɲɔgɔn kanubaga ye i n'a fɔ kira ye silamɛw tigɛ di ɲɔgɔn ma madina don min u bɛ don i n'a fɔ a ye silamɛw tigɛ di ɲɔgɔn ma a donna don min maga fo k'a fɔ magankaw ye silamɛw ye ko ni maa min donna abu sufiyan ka so ko k'a ye k'a to yen duba bonya kama silamɛya yecogo ɲuman kama donc an ka kɛ maaw ye minnu bɛ kɛ bonya nin kɔnɔ minnu bɛ kɛ sabali nin kɔnɔ minnu bɛ kɛ majigi nin kɔnɔ bari n'an m'o dusukun ta jamanakuntigi ka laɲini don k'a bɔ yan a ka gɛlɛn an ka se ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔn fɛ ni majigi tɛ dusukun na majigi tɛ kɛwale la majigi tɛ kumakan na silamɛw a bɛ gɛlɛya an ka ɲɔgɔn faamuya anw dun ko mali ye silamɛ jamana ye a fɔ an m'an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la k'a ye balawu bɛ diɲɛ fan o fan bi ni musow n'u denw bɛ yala la c'est que o yɔrɔ ninnu na an bɛ min ye dɔ wɛrɛ tɛ silamɛ jamanaw Syrie Yemen Irak Mali kɔrɔ yan fan G5 Sahel Tchad Mauritanie donc silamɛw k'u ka diina k'u ta ye bɛn ni kanu ni ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna na an k'a daminɛ Mali la awa ka daminɛ ni sunna ala ni shirifuw ka duwawu n'u ka barika hakɛto b'a la sallallahu alaihi wasallam an bɛna bɔ kuma na ka kuma di Haidara ma ni ko Haidara ale tɔgɔ n'a jamu de Haidara ye ni mɔgɔ min mago bɛ Haidara la e de don fo n'a mago bɛ mɔgɔ wɛrɛ la a b'o tigi tɔgɔ d'a kan n'o tɛ n'i danna Haidara ma e kelen pe de don mɔgɔw mago bɛ kuma na sabu ni numara bonyana ni kunkolo ye o ye bana ye an bɛ bɔ kuma na ka kuma di an karamɔgɔ ma a seydi Cherif Usman Madan Haidara k'a ka bisimila a ka kɛnɛ kɔnɔna na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh asilamɛw nin yɔrɔ in na sisan a bɛ ala ka tanga de kɔnɔ himallah aw bɛɛ y'a ka baara bila min bɔra jamana dɔ la o bɔra ye min bɔra Mali dugu dɔ la o bɔra ye min bɔra Bamako yan fana quartier min na o bɔra ye aw bɛɛ y'a ka baara bila ka na a yɛrɛ dekun k'a koro ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan foyi tɛ a kɔnɔ ko a nana kira bonya yira a ka dɔn baraji min bɛ aw kelen kelen ye mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ o de la ne b'a fɔ mɔgɔw ye n k'u kana Maouloudou kɛli dalu fɔ maa ye u k'o to yen Maouloudou yɛrɛ de y'a yɛrɛ fɔ an k'a to a yɛrɛ ma aw bi miniti kelen min kɛ yan ne bi seconde kelen min kɛ yan nin bɛɛ sɛbɛnnen don lahara don
nin bɛ jira setigi ala la aha ko a y'a ka baara bila ka na nin lamɛn a kunna kɛ dɔ kɔnɔ hali n kun ka siya ka tilen yan walahi aw sara bɛ ala bolo ala k'aw bɛɛ kisi o kɔfɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ foli ɲɛsin diɲɛ mawuludukɛla bɛɛ ma k'an ka foli ta ka mawuludukɛla bɛɛ sɛgɛrɛ ko ala ka san caman yira an n'u la o yɔrɔ kelen in fana na an b'an ka foli ɲɛsin hali minnu ko mawuludu man ɲi an ka foli b'u ye faamu dama de don min ko mawuludu man ɲi a y'o de faamu ɲɔtɛ ne hakili la a bɛ ala kɔ a bɛ alakira kɔ a y'o de faamu min fana ko a ka ɲi o fana y'o ka faamu ye o bɛ ala kɔ a bɛ kira kɔ kumana anw minnu bɛ ala kɔ anw minnu ko an bɛ kira kɔ hali n'an ka faamuw ma kɛ kelen ye fɛn dɔw taasira la an ka kan ka ɲɔgɔn minɛ adamadenya na ani diinɛ tɔgɔ aha n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin an ka mali ɲɛmɔgɔw ma président de la république Ibrahim Boubacar Keïta an b'a fo an bɛ a baarakɛ ɲɔgɔn fo an bɛ an ka défense fan bɛɛ fo ka na se ala ta kɔfɛ jamana kɔlɔsilen bɛ minnu fɛ an ka foli b'u ye mun na nin ɲɔ jama ka sigi hɛrɛ la ala de b'a kɛ mais sababu man dɔgɔ sɔrasiw bɔra gendarmew bɔra polisiw bɔra gardiw bɔra bɛɛ bɔra gouvernement ye caman di ka na nka caman fana ye teni don a yɛrɛ la su in na olu ma ci nka k'u bɛna jamana dɛmɛ adamadenw ka lafiya o tenitigi caman bɛ yan ka fara an yɛrɛ ka denmisɛnninw kan denmisɛnnin minnu ye layidu di ala ma ka kuranɛ aya ta aya min ko a ye layidu 6 ta ala ye ansaru denmisɛnw na mali kɔnɔ ani mali kɔkan jamana minnu jatera ye sisan a bɛɛ mɔgɔ kɛn bɛ ka teni ta pour que jamana mɔgɔw bɛ lafiya cogo min na ko bɛɛ bɛ se ka tɛmɛ lafiya la cogo min o sara bɛ ala bolo o teniw tilalen don cafintigiw bɛ yen ka dumuni ta ka di mɔgɔw ma bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ kɔlɔsiliw kɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen u ka baara ka ca a cɛ n'a muso a bɛɛ ye nin teni ta ansaru tɔgɔ la fi sabilillahi ala ɲɛda de kama dɔrɔmɛ t'i da si ma o sara bɛ ala bolo o kɔfɛ nin baaraba in bɛɛ kɔfɛ an bɛ foli kɛ commune 1 denmisɛnninw ye précisément Bangoni denmisɛnninw aha kabini Maouloud donna fo an filɛ yɔrɔ min na denmisɛnnin ninnu bɛ si u ɲɛna de nka se bɛ ala de ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a n'u dɛmɛ an bɛ siraka minisiri fo ani a ɲɛmɔgɔba directeur waati la an kun bɛ korose fo ala an tɛ se ka taa gudɔrɔn kan an kun bɛ duguma siraw de minɛ mais transporteurs ka syndicat an'u ka directeur ani sira minisiri an b'u fo u ye sira nɔgɔya an bɛ mobilibatigiw fo min fɔr'u ye u y'a lamɛn o kɔfɛ an bɛ Bangoni mobili durunitigiw taxitigiw personneltigiw mototigiw an b'a bɛɛ fo u bɛɛ ye mɔgɔw lamɛn n'a fɔra min ka dan yɔrɔ min na u bɛ dan ye u sara bɛ ala bolo aha n'an bɔra yen commune 1
ani Bamakɔ bɛɛ a bɛɛ kɛra dunanjatigi ye a bɛɛ kɛra dunanjatigi ye bɛɛ sara bɛ Ala de bolo Bangɔni du tɛ yen min fɔlen tɛ dunanw na Ala kama Aidara tɛ se ka aw sara ni foyi ye fo k'a fɔ Ala k'aw sara aw ye jatigi ɲumanw ye a sara bɛ Ala bolo n'an bɔra yen an bɛ cadeau min di ka kɔrɔ donba ninnu na an ka faamaw ma an b'o cadeau kelen de di o ti dɔwɛrɛ ye o faamaw u ye nin baara min kɛ ka sécurité caya u sara bɛ Ala bolo o dama tɛ opposition mɔgɔw c'est-à-dire politique ɲɛmɔgɔw an y'a caman ka bonya sɔrɔ minnu fana bɛ baara kɛ gouvernement na bi an y'a a dɔw ka bonya sɔrɔ mais u y'an bonya mun kama Alakira sallallahu alaihi wasallam n'o ye Maouloud ye kumana politique ɲɛmɔgɔw an ka foli bɛ a bɛɛ ye a ye min kɛ Ala b'a sara mais ɲinɛ tɛmu leader religieux Maouloud kɛla bɛɛ bɛnn'a kan ko Mali kɔnɔ an ka ɲinɛ tɛmu kɛ bɛn ani kelenya ye Mali mago b'a la kumana a ye Aidara bonya Ala k'aw bonya kumana an b'a ɲini an ka politique mɔgɔw fɛ a ye kuma a y'a bolo da dusuw kan bɛn jamana si tɛ se ka bɔ a nɔ na ni bɛn tɛ a y'a lajɛ bɛn bɛ se ka kɛ cogo di o ka k'a bɛɛ hakilila ye wallahi n'o kɛra ye Ala b'aw dɛmɛ jamana bɛ lafiya a ye sabali mɔgɔ ka hakɛ tiɲɛ dɔ bɛ yen i b'i jan kɔ i faso sabatili kama a ye sabali jamana in an bɛɛ de ta don aw de ko a b'an dɛmɛ k'aw bɛ na k'aw bɛ se a dilanko la o tuma na a y'a jija aw ka k'a dilanbaw ye a kana k'a tiɲɛbaw ye an bɛ min fɔ faamaw fana ye minnu bɛ fanga na Ibrahim Bouakara n'a ka jama a ye dayɛlɛ a ye dayɛlɛ a y'a to ani mɔgɔw ka kuma a y'a to ani mɔgɔw ka kuma a y'a balimaw wele n bɛ opposition na ani ne ye jugu ye kuma kelen tɛ dɛ a y'a balimaw wele a ka kuma faamaw a ye dayɛlɛ n'aw sigira ka kuma ɲɔgɔn faamu bɛ na foyi tɛ se ka bɛn sabati ni kuma tɛ aw si tɛ faso jugu ye e ko i b'a dilan nin ko a b'a dilan n'aw ma bɛn dɔ kan n'a sigira ka kuma a bɛ bɛn dɔ kan kumana an b'a ɲini an ka faamaw fɛ président de la république ani opposition mɔgɔw a ye sigi a ye kuma a ye ɲɔgɔn wele a ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an hakili la a bɛɛ ko aw bɛ fɛ ka jamana taa ɲɛ a bɛ fɛ ka jamana lafiya mais jamana kamana gana o tuma na mun bɛ se ka jamana basigi bi aw minnu bɛ fanga na ani minnu bɛ opposition na a ye sigi ka kuma a ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ a bɛɛ ŋaniya ka kɛ an bɛ fɛ faso ka lafiya walahi Ala b'aw dɛmɛ jamana in bɛ lafiya leader religieux tɔgɔ la Cheikh Ousmane Madani Haidara tun bɛ fɛ ka min fɔ jamana gouvernement ni opposition ye o ye nin ye ko a ye sabali a ye gɛrɛ ɲɔgɔn na a ye kuma mun man ɲi mun ka ɲi a ye kuma ko mana bonya cogo o cogo a bɛ laban kuma de la ko mana taa cogo o cogo a bɛ laban kuma de la tuma na a ye kuma taara n'a lafiya anw bɛ min ɲini ye nin ye n'a kumana wallahi hɛrɛ b'a la a ye kuma a ye sigi a ye kuma
a ye hakililaw jira ɲɔgɔn na min man ɲi a y'o bɔ a la min ka ɲi a y'o don a la jamana bɛ lafiya n'an bɔra yan an bɛ min fɔ diinɛmɔgɔw ye anw de ye exemple ye anw de bɛ lajɛ ni anw ma bɛn anw tɛ se k'a fɔ maa ka bɛn dɛ nin yɔrɔ in na Sheikh Haruna a ka yafa ɲini diyara n ye ne balila k'a ye télé la a bɛ yafa ɲini a diyara n ye n ko mɛ su in na fana a ka yafa ɲini a ka yafa ɲini a ka yafa ɲini anw nana k'a dilan de an mana k'a tiɲɛ a bɛ kɛ anw na anw b'a to Ala ma nka anw ti sɔn a ka kɛ maa na anw ka hadara la aha an t'a kɛ maa na dɛ nka n'a kɛra anw na an y'a to Ala ma maa o maa nana ne yɔrɔ la ko Haidara nin ye nin fɔ n ko a to Ala ma a to Ala ma kabakolo ye marque américaine tɛ an bɛ dugukolo min ka tigi b'a la ne ma kɔrɔtɔ n ka Ala kɔrɔ o la ansaru a ka ci n y'a mɛn jamana 30 ni kɔ a ye min fɔ n'a y'a don bunada Haidara y'a mɛn a diyara n ye tɔ si tɛ na ni aw ye layidu di ne ma ko a bɛ sabali dan t'o la ne bolo a ye sabali kɔrɔ caman de bɛ sabali la Ala de ye layidu ta inna Allaha ma'a sabirin ko ne Ala ka fanga nin ka se n gɛn bɛ ka fara sabalibaw de kan e kumana n'an bɔra Ala ka se kɔrɔ an bɛ taa se ɲini min a kana sɔn an ka to Ala ka se kɔrɔ a kana sɔn an ka bɔ yen neni ye mun ye hali kɛlɛla fila n'u kɛlɛla n'i ye dɔ kɛtɔ ye ka neni kɛ a bɛ sɔrɔ se kɛra la ni se kɛr'i la i bɛ neni de kɛ aha ni se kɛr'i la i bɛ neni de kɛ mɛ n'i sera e t'i neni kɛ a ye sabali Ala kama a ye ko to Ala bolo an y'a bɛɛ kalifa Muhamadu ka maɲi ma min bɛ gundo dɔn ani kɛnɛmana a kan'o bila ka foyi minɛ n'a y'o kɛ a kunna bi ja ansaru Ala y'aw dɛmɛ ka ban aw y'a se aw bɛ sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ la a ka jamana bɛɛ dunan jamana bɛɛ faama ye aw ka bonya segin minnu ka diplôme dira sisan o ye dugu jumɛn ye Gabon ne taara Burkina président bi yan u ka faamaw ye ne wele de ka taa diplôme ta k'a di yan nin kuma kelen na a bɛ so kɔnɔ yan joli di la k'a fɔ ni an kamana gɔnna tuma o tuma ansaru de bɛ joli di yan Burkina o ye diplôme di ne ma faamaw o tuma na ansaru diɲɛ ye jigi tugu de a ye jigi tugu nka ni Ala sɔnna yanni n ka tila n bɛna hadisa dɔ di aw ma Alakira ye min fɔ mɔgɔw jigi tugubaw la a ka bon seli ye a ka bon sun ye a ka bon jaga ye a ka bon hiji parce que mɔgɔw ma min faamu diinɛ na diinɛ pied dɔw de dira an ma k'o bi diinɛ yɛrɛ sɔrɔli nɔgɔya mɔgɔw sina ka pied ninnu kɛ diinɛ yɛrɛ ye ten i n'a fɔ exemple la ni maa min ko ɲɛ b'i dimi dɔgɔtɔrɔ t'i sin ka fura sɛbɛn i kun fiyewu e bɛ t'i ɲɛ de lajɛ mun ɲɛdimi don bugu de b'a ɲɛ kan wa bana dɔ de y'a ɲɛ sɔrɔ wa fɛn dɔ bɛ n'a ɲɛ kan wa f'o de ɲɛ ka ɲini o tuma na appareil fɔlɔ min bɛ kɛ k'i ɲɛ lajɛ mun yɛrɛ don o tɛ ɲɛ furakɛla ye dɛ
nga ɲɛ tɛ fura k'a kɔ dɛ a dɔnna sisan bugun don nin don mun bɛ sa docteur ba professeur b'a lajɛ wa bugun don fo ka opérer bugun don fo ka opérer ɲɛdimi ma furakɛ arajo min y'a lajɛ k'a dɔn bugun don ɲɛdimi ma furakɛ nin si ko tɛ nin bɛɛ bɛ mun ɲini ɲɛ ka yeli kɛ dimi ka bɔ a la opération in yɛrɛ o tɛ dɛ e kan d'o fana ma mais ɲɛ in tɛ se ka yeli kɛ ka ɲɛ bilen ni opération tɛ o tuma na ɲɛ n'a lafiyara ka yeli kɛ a bɛ fɔ ko nin de tun bɛ ɲini mais yanni nin ka sɔrɔ i tɛmɛna sira caman fɛ ka s'a ma silamɛya bi ten de silamɛya yɛrɛ ye mun ye a bɛ mun ɲini yanni ka s'a ma sa seli bɛ d'i ma aqimu salata wa aqimu salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar a ye seli jɔ a k'a dɔn ni mɔgɔ min tugura ni ala ka seli la seli bɛ n'i bɔ wale jugu la a bɛ n'i bɔ jɛnɛya la a bɛ n'i bɔ dulɔmin na a bɛ n'i bɔ hasidiya la a bɛ n'i bɔ cɛniko bɛɛ la k'i bila ni ala ka sira kan o tuma na seli yɛrɛ tɛ koyi seli b'i se min ma de don n ye kuranɛ aya de fɔ sisan man karamɔgɔ ka kuma fɔ sun dun ala ko ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun aw mɔgɔ minnu ko a ye mumini ye ne ala ko a ka sun n tɛ fɛ a ka tɔɔrɔ dɛ mais n'aw sunna ka se k'i muso to yen i halala muso to yen a fila bɛ so kɔnɔ a ko b'i ye koba ye i ko ne y'i to yen ala kama parce que journée don i ye ji sɔrɔ frigo kɔnɔ maa tɛ e ni ala i ko n ye ji to ala ye ne journée don ko n'i sera k'o dekun muɲu kalo kelen ko hali ni kalo sara n'i ye walita sɔrɔ ko i bɛ ban o la kuranɛ de ko ten o tuma na seli nana n'an ye min ka jogo ɲini sun nana n'an ye min ka jogo ɲini o tuma na ala ko khuz min amwalihim sadaqa u ka nafolo saraka t'a la k'a kɛ k'u ka nafolo tɔ saniya k'a jɛya an ka fɛn ko k'a jɛ saniya ɲini tɔ tɛ yan o bɛ taa min fɛ jogo parce que ni jaga in bɔra dɛsɛbaatɔw bɛ dɛmɛ n'a ye olu kun kan ka taa e dara wari ɲini min na o bɛ dabila mɔgɔ dɔw bɛ dɛmɛ n'a ye u b'u ka atelier dayɛlɛ olu bɛ mɔgɔ wɛrɛ bɔ chômeriya la n'o kɛra silamɛya bɛ taa ɲɛ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ o ye sun ye a bɛ mun ɲini jogo hiji dun ala ko hiji wajibiyara aw kan a ka taa hiji kɛ maka mais a nafa ye mun ye kira ka hadisaw y'a yira a bɛ ɲɔgɔn dɔn ala ka farida bɛ bi nka a yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn i b'a dɔn ko e kelen tɛ alabatola ye a bɛɛ bɛ fini jɛman don k'a fɔ silamɛw bɛ fara silamɛw bɛ bala hali ni uruwa nana a b'a ka bazɛn bɔ k'a bila k'a ka duloki ɲumanw bila k'a meleke kasange la komi fantanw bɛ cogo min na k'a yira ko silamɛ bɛɛ ye kelen ye a kanu ka don ɲɔgɔn na a ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye hiji nana nin kan o tuma na hiji labanna mun na ɲɔgɔn dɔn ni ɲɔgɔn dɛmɛ o ye mun ye jogo o tuma na an k'a dɔn n bɛ tila k'o hadisa de di minnu k'u bɛ Hayidara lamɛn fɛn o fɛn silamɛya kɔnɔ a bɛɛ mago bɛ taa laban jogo de la wa kira ko ale yɛrɛ cira o de kama bu'istu liutammima makarimul akhlaq ni Muhamadu cira jogo dilali kama a ko wa nabi ɲuman ma cilen ye kira ma cilen ye filama don a si da ala fɛ n bɛna a bɛɛ d'i ma ko nabi ɲuman ma ci ale ɲɛ kira ma ci ale ɲɛ ko kuma kelen de donna bɛɛ da ko ma wɛrɛ tɛ yen ni ala kɔ
ko a fɔ i ka mɔgɔ ye min ka jugu u ma o b'u bolo min ka ɲɛ u ma o d'u ma ko kira bɛɛ ci kun ye nin n bɛna walawala o la silamɛw a y'a nisɔndiya a bɛ kɛnɛ min kan su in na ni ala sɔnna jurumuw bɛ yafa yan siga t'a la fiyewu ni ala sɔnna hami gɛlɛn minnu bɛ aw la a bɛ wuli yan a b'o kɛnɛ kan n kun ye layidu jumɛn di n ka kalan fɛn o fɛn na n b'o de fɔ aw ye ko i ma nɔgɔn dɛ ko i ma nɔgɔn mɛ ni ala bɛ fɛn o fɛn na o ka nɔgɔn tiɲɛ a ka gɛlɛn nka n'i y'i sɛmɛ tiɲɛtigi la a bɛ laban ta la dɛ n y'a fɔ n bɛna silamɛya di aw ma ne tɛ silamɛya d'aw ma n ka kuma na n b'a d'a ma alakira de ka kuma na sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a man ca o silamɛya tɛ bɛrɛ ye alakira ko kisi nɛɛma b'a ma al-istislamu lillahi bitawhid ko silamɛya bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ko a bi bɛn min ma a daminɛ na ko o de ye jɔn yɛrɛ k'i labɛn k'a yɛrɛ di ala ma ni ala kelebandiyali ye i b'o kɔrɔ dɔn ala kelebandiyali kɔrɔ de ye ala ma foyi tɛ e kɔ ne b'a dɔn ni ne banana o bɔra ala yɔrɔ ni ne kɛnɛyara o bɔra ala yɔrɔ wari e de b'a di ne ma garisɛgɛ o tigi ye e ye saya ɲɛnɛmaya kaburu kɔnɔ lahara lafiya a bɛɛ ye e ala ye o tuma na ne yɛrɛ filɛ n ka filɛ ala minɛ n ka mun kɛ n pɛrɛlen don ko o de y'a fɔlɔ ye f'o ma tawhid k'a jira ala la foyi tɛ foyi ye foyi ma foyi kɛ foyi yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ fo n'a kɛra e ala ye i b'a fɔ i dala ta cogo min na ko a ka sɔrɔ dusukun y'a minɛ ten o tuma na i b'i kuru k'i bila ala sen kɔrɔ ko ala n filɛ ni i nana masakɛ kɔrɔ ka i yɛrɛ d'a ma n filɛ o kɔrɔ ye de n'i ko min n b'a kɛ silamɛya kun fɔlɔ ye nin ye alakira ka fɔ la filanan a ko wali inqiyadu lahu bi ta'a ko filanan min kan ka ye nin fɔbaga la o de ye ko a y'a yɛrɛ di ala ma ka ala labato ni ala ko a to a b'a to ni ala ko a kɛ a b'a kɛ ko silamɛya bɛ bɛn nin fila de ma ma wɛrɛ tɛ e ala kɔ wa n dilen fili ma n'i ko min ne ko ten silamɛya banna pewu. alhamdulillahi rabbil alamin an bade tebe Cherifla lajabaw an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la ni tun ye an ye san 2018 Maouloud Bapteme kɛnɛ kan min kɛra Mali faaba la Bamako stade 26 mars la Yirimajɔ jamiyatu ansardin ka Maouloud ta ko 34 na tun don k'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na laseli minnu kɛra ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye ni ala ye sigida wɛrɛ yira an na fɛn min bɔra kɛnɛ in kan a bɛna o tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan'o cɛ k'aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Aye bonne ne gramogo je mina kuma wuli balila be manga